Kabi lawale, an bɛɛ b'a dɔn ko Mali ye seko ni dɔnko ka fara diinɛ ni dɔnni jamanaba ye. San 2020 juin kalo tile 7 ka bɛn ni karidon ye, an ka dɔnni tigilamɔgɔw wulila k'u bolo di ɲɔgɔn ma, n'o ye somaw, domaw, jinɛtigiw, woyemaw. U ka tɔn min bɛ wele anw fɛ yan nɔ ko Union des Domas du Mali, u n'u dɛmɛɲɔgɔnjɛkuluw, n'o ye jigiya bulon, dɔnnibaga jigitigiw, fo ka taa se maaya bulon tɔndenw ma. U ye lajɛ belebele kɛ jamana tɔgɔ la ka taa an bɛnbakɛw sɔn an ka bada la, k'a jira k'a fɔ ko maa tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ. Kɔrɔlen, to ni kala de ye an ta ye. An ye min sɔrɔ o kɛnɛ na, an ka jɛ k'o lajɛ. Bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ nana, i bɔra Mandenw, i bɔra Bɛlɛdugu, i bɔra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Moribo, an bɛ kɛnɛ min kan nin, nin tɛ kɛnɛlankolon ye dɛ. N hakili la salon an bɔra yan, an da sera camanba ma salon, hakili la a bɛɛ kɛra o. Moribo, mɔgɔ tɛ kɛ fɛn i yɛrɛ de kɔ. N'i dɛsɛra i yɛrɛ la, i tɛ foyi ɲɛ mɔgɔ si ye. Bamanana laada kɔrɔ kabini kunu fɔ bi, an bɛɛ fana n'a kɔnɔ ma. Ni mɔgɔ min ko ko Ala ko tɛ tiɲɛ, i filila i yɛrɛ ma. Mais bamananya y'a tiɲɛ dɛ. Fɔlɔ fɔlɔ, bamanankɛ tɛmɛna muso furu, ni muso nin ko k'a tɛ sigi, n'a taar'i sigi bulonda la, a bɛ se ka san 10 kɛ, muso ni kolo bɛ don o du kelen kɔnɔ. I y'a mɛn? Bon, n'i y'a fɔ ko k'o bila, e bɛ yɛlɛ bɔ i yɛrɛ la dɛ. Ala k'an kisi o ma. An ye salon ta fɔ ka tɛmɛ, bi ta n bɛ n da don a siyɛko la. Siyɛ ɲɛna wa a ma ɲa? A bɛɛ yan. A tɛ ɲa ka tɛmɛ nin kan. Fɛn wɛrɛ t'a kɔ. A yan dɛ, fɛn wɛrɛ t'a kɔ, fɛn b'a kɔ dɛ. Moribo, yan'an ka taa yɔrɔ jan, n ma bila mɔgɔ la, n b'a yira jinatigi musow la, u k'i yɛrɛ kɔlɔsi, n'o tɛ ji bɛ taa ni dɔ ye ɲinan, tamaki si t'a la. A ko ne y'a f'i ye, o tɛ kelen. Ka segin k'a yira u la, u k'i yɛrɛ kɔlɔsi sɔnnikɛ kuma la. Ni ji nana worobata u kan dɔrɔn, kelen bɛ taa dɛ, a ti sɔrɔ dɛ. Mais saraka b'a la. I y'a mɛn, saraka b'a la. Mɔgɔ kana k'i ma yɛrɛ ma jugu ye. A saraka ye mun ye? I bɛ bolo fa fini kisɛ la, k'i bolo fa tigɛ farama la, k'i bolo fa malokisɛ la. O ye fɛn joli ye? A naaninan, o ye worojɛ ye. O tɛ worojɛ ye? I bɛ worojɛ kelen bila o kan. Jinɛtigi fɛn fɛn i kɛ Ala ma taara n'a ye, i kɛ n'a kɛ ji la, kana nɛnɛ dɛ. Bon, n'i y'a kɛ o don, n'i y'a kɛ o don, e mɔgɔ mɔgɔ nasɔn ko i bɛna kɛ o don, n t'a dɔn cɛ b'i bolo, cɛ t'i bolo, n t'o dɔn dɛ. Kana gɛrɛ cɛw lɔ don su dɛ, n'o tɛ i ma foyi kɛ. Ne y'a fɔ aw ye. O filanan, an bɛ misibɔla fo. Kɔsɛnna siyɛ dununbilen, a y'i pan, a panko fɔlɔ, a ma tɔrɔ a ju la wa? Wa an bɛ ɲɔgɔn janfa dɛ, an bɛ ɲɔgɔn janfa. An yɛrɛ damaw bɛ taa don an ni misibɔla cɛ dɛ. A y'a se kɛ dɛ. Wa ni mɔgɔ mɔgɔ y'o kɛ ɲinan, ni mɔgɔ mɔgɔ y'o kɛ ɲinan, walahi, n y'a f'i ɲɛna, i bɛ don dugu la ɲinan. O ye wulibali ye. Fɛn tɛ cɛw bolo, mais cɛw jɛmakan tɛ tiɲɛ. I y'a mɛn, jɛmakan a ka gili basi ye, jɛmakan a ka gili kɔnɔtɛ ye, jɛmakan a ka jugu kɔntɔrɔn ye, fo n'aw ma kɛ hɔrɔn ye. N'o tɛ, n'aw kɛra hɔrɔn ye, jɛmakan koba don dɛ. U tɛ sabali. An ka ɲɔgɔn lamɛn. A kan tɛ ɲɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wa? An ka don da kelen ka bɔ da kelen. Mɔgɔ dɔ bɛ kuma fɔ, a mɛn tulo tɛ yen. Salon ta, an y'a caman fɔ Mali faamaw kan kɛlɛ ko manfa na. A kɛlɛ marifaju bɛɛ bɛ Bamakɔ yan koyi, a bɛ yan. Kɛlɛ tɛ ban, kɛlɛ tɛ ban. E hali ni mɔ i ni dugu kelen a mɔgɔ fila ye kɛlɛ la, jɔn nana fɔ k'a fɔ a ye sabali, i terikɛ dɛsɛ, i sanankun bɛ dɛsɛ wa? Mais n'i y'o kɛlɛ, ko tɛ ban o ko wɛrɛ t'o kɔrɔ. O tuma, ni mɔgɔ min ko k'a bɛ Mali nin daji la, Ala k'o ka du ci. Mɔgɔ min ko k'a bɛ Mali nin daji, Ala k'o ka du ci. An ma mɔgɔ kɔrɔma tigɛ dɛ. Faamajugu fɛn fɛn k'a ko ka Mali da fura la, Ala k'a yɛrɛ da fura la. Mɔgɔ mɔgɔ k'a ko ka Mali taga ɲɛfɛ, Ala k'o yiriwa. I y'a mɛn, an bɛ maaya bulon mɔgɔw président fo, a y'a se la dɛ. Mɔgɔ man feri i jigi ka farin, mɔgɔ man feri i kɔmɔgɔw ka farin. Président dɔw ba la a kɔmɔgɔw, a bɔ da la a kɔmɔgɔw, a siranninkɛla ɲɛ a kɔmɔgɔw, sirankɛbele y'a ɲɛ a kɔmɔgɔw. Wa Musa tɛ bilen dɛ. An minnu ye Musa kɔ, an de don dɛ. An minnu ye Musa kɔ, an de don. A tɛ sabali, an ka ɲɔgɔn lamɛn. N'an ye ɲɔgɔn lamɛn, fɛn b'a ko bɛ diya. O tuma, Ala sago, jama sago. N bɛ jama fo. Cɛ cɛ k'i ɲi sen bɔ i kun ka na nin yɔrɔ la, Ala k'a kɛ sababa ye bɛɛ ma. I nalen ŋɔnikɛ ɲumanya min na, Ala k'a kɛ sababa ye bɛɛ ma. Mɔgɔ mɔgɔ ye ko ŋɔnikɛ ɲuman tɛ kɔnɔ, hali bi Ala k'i to i senyɔrɔ la. Ɛ, kotigiya ka gɛlɛn dɛ, kotigiya ka gɛlɛn dɛ. N'i kɛra kotigi ye, i bɛ siran koyi. Dɔw bɛ se ka kan fɔ e bɛ kɔ bi k'a sɔrɔ a ŋɔnikɛ t'i la. Hali bi Ala ka sababu ɲuman d'an ma, Ala ka sababu ɲuman d'an ma. A san balawu, Ala k'an kisi a ma. San kayira, Ala k'a d'an ma. A kunkɔrɔta, Ala k'a d'an ma. Garijɛgɛ bɛ kɔrɔn a bɛ tilebin, a bɛ worodugu, a bɛ kaɲaka. Ala k'a d'an ma, Ala kira barika, Ala ni santɛnɛ, Ala ni kɔntɔrɔ, Ala ni ɲɛnaw barika, Ala ni jinɛtigiw barika. Ala k'a d'an ma, Ala k'an jɛ ni ɲɔgɔn caman ma, Ala k'a bɛɛ lajɛlen diya tan. Ne farala kuma la. Bɛɛ fo ka bɛɛ barika da, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. N'a tɛ kɛ mɔgɔ ma baasi ye, ne bɛ a ka tɔn min représenter, o de ye Union nationale Doma de Mali. Mali dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min na, n'o ye soma tɔn belebele ye. A décision bɔra maa min na, n'an y'o ta k'o k'an ka président ye bi, ale tɛ balo la. Ne bɛ fɛ an ka une minute silence k'o ye fɔlɔ, n ka sɔrɔ ka kuma daminɛ. Ala sago, jama sago. Voilà, merci, merci bien, merci bien. A diyara n ye, an ce, an ce. O kɔfɛ, slogan dɔ b'an bolo, an y'an ka jɛkulu in de sigi o kan, n'o ye Union Doma de Mali ye. N bɛ fɛ jama bɛɛ bɛ fara an kan k'o slogan in laminɛ, an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kuma ye. Bari fo an k'a suda ɲɔgɔn na, an bɛ sira min kan, a sira in man nɔgɔ. A b'a dɔn jamana in kɔnɔ, faamaw tɛ tiɲɛ fɛ. Maliyɛn bɛ tiɲɛ de to yen ka tugu nkalon kɔ, bari hɛrɛ tɛ sɔrɔ tiɲɛ na. O de ye somaw ni donsow ni moriw ani dɔnnikɛla tɔw bɛɛ se nin milieu la bi. Mali tɛ ka taama ni tiɲɛ ye. O kosɔn an ye union sigi. A sigili gɛlɛyara kojugu kojugu. Hali bi fo an k'an débrouiller k'a sigi sen kan, a ko tɔw ka sabati. Donc a bɛ fɛn kuma min b'an bolo k'o fɔ sisan, o de ye somaya ni danbe ye, somaya ni yɛrɛdɔn, somaya ni ɲɛtaa, k'an yɛrɛ kisi, ka jamana kisi. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Nin de ye an ka slogan ye. Union sigi ni bi cɛ, an taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an y'an ɲɔ Mali tɔgɔ la ka nin fɔ farafinna dugukolo sanfɛ. Ala sago, a sago. O kɔfɛ, min bɛɛ fo, ne tɛ président ye, ne ye président ka dankan de ye. Président ma na, an b'an ka président fo nin kɛnɛ in kan k'a waleɲuman dɔn ani cɛsiri. Cɛkɔrɔba don, a b'a seko la dɔnni kɔnɔ jamana in kɔnɔ bi. Nka soma de ma man di, fo an k'a fɔ ɲɔgɔn ye, soma ma man di dɛ, soma ma man di. N'i kɛra jinɛtigi ye Mali la bi, i ma man di. N'i kɛra donso ye, i ma man di. Wa n'i ma fɛn sɔrɔ, u b'a fɔ ko tɛ fɛn dɔn, ko fɛn t'i bolo. N'i ye fɛn sɔrɔ fana, u b'a fɔ k'i tɛ somaya la walima k'i tɛ jinɛtigi ye, a b'a sɔrɔ i bɛ affaire wɛrɛ kɛ. O ma, an kan ka mun kɛ sisan jamana kɔnɔ? Fo o ka fɔ mɔgɔw ye, mɔgɔw k'a faamu. Min maaya bulon fo kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna, an bɛ cɛkɔrɔba fo kosɛbɛ kosɛbɛ, n'o ye bulontigi ye jamana in kɔnɔ. A ka wuli ka jɔ, a ma dogo fiyewu, n'o ye Siramusa Dunbiya ye. O kɔfɛ, an ti bɔ nin kɛnɛ in kan fiyewu fo an ka maaya bulon fana fo, ka jigiya bulon fo. Union nationale Doma de Mali, anw ka miiriya kuntilenna m'an na, taabolo m'an na. Soma mana sa, mɔgɔw de bɛ ɲugu a la. Soma kunko tigɛ dɛ, jinɛtigi kunko tigɛ, donso kunko tigɛ, fo ni se b'i ye walima ni se b'i somɔgɔw ye. Bon, ne dun bolo, jamana in kɔnɔ, union ka laɲini ye min ye, bɛɛ ye kelen ye. Jamana carte in bɛ bɛɛ bolo. N'i ye faama ye fangaya la, i b'a sɔrɔ ni soma dɔ m'a dɛmɛ k'a sigi, jinɛtigi dɔ y'a sigi walima donso dɔ. Nka an mun kɛra bolokɔfɛtɔ fɛn ye? Mais an bɛ k'a ye an kɔ dɛ. Ala ye si d'an ma salanko. Ne ye nin kuma kelen fɔ yan, an ne bana ɲɔgɔn na wa. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ, hasidiya de don, ɲɛngoya de don. Mɔgɔw tɛ an fɛ, an yɛrɛw tɛ ɲɔgɔn fɛ. O tuma an bɛ ɲɔgɔn dun wa? A sera an k'an hakili jagabɔ, k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Maa kelen ka se tɛ se ye, maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye, maa kelen ka hɛrɛ tɛ hɛrɛ ye. Jamana ka hɛrɛ de ko don. Kana filɛ, an tɛ yɛrɛ ko la dɛ. An ye nin ko in bɛɛ kɛ, jamana bɛ dɛmɛ foyi k'an ye, nka an y'a kɛ ko jamana. A ma kɛ ni tɔnsi kelen tɔgɔ ye, a kɛra ko jamana. Donc jamanaden bɛɛ ye kelen ye. Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye, Ala ka jamana bɔ nɔgɔ la, Ala ka barika don kɛtaw la, Ala ka n'an ka ɲɛbaw sago ye. An dɛsɛra ko min na, Ala ka se di an ma, an ka se o la. Sinon Mali gɛlɛyara dɛ, Mali gɛlɛyara. Mali tɛ taa tiɲɛ kan, diɲɛ tɛ tiɲɛ fɛ bilen, mɔgɔw tɛ tiɲɛ fɛ. U bɛ tiɲɛ ye k'o to yen, k'u ɲɛ tugu ka taa sira fɛ. O tuma Ala k'an bɛɛ sababa ma. Ni kuma bɔra n'a digira min na, an ye kalandenw de ye, an bolo b'an kɔ ko bɛɛ dansɔgɔ, ko bɛɛ nin ko. Ala ka san wɛrɛ jira an kɛnɛ na wa. Ayiwa, an lajɛ jamakulu bɛɛ ani ce. Kunnafoni TV n'a jamakulu bɛɛ, bonya belebeleba ni foli belebeleba y'aw ta ye. Ne ye Moribo Fakɔli Dunbiya ye, Maaya bulon tɔn chargé de communication, an ko min ma kumalasela. Ayiwa, an filɛ kɛnɛ min kan nin, nin an ye jibɔn kɛnɛ de kan Bamakɔ dugu kɔnɔ yan, babili kɔrɔnin na, joli b'a da la. Ayiwa, an ye jibɔn in ŋaniya salon, ɲinan y'a siɲɛ filanan ye ka na ji bɔn benbaw ye, sukɔrɔw ye, ɲanaw ye, benba kɔrɔma ɲuman fɛn fɛn tɛmɛna, ka na ji bɔn u ye, k'u wele u ka wuli k'i jɔ an ye. Jamana yɛrɛ filɛ sawura min na bi, o kosɔn. Ta tugunnen de bɛ jamana la, tasuma bɛ fo jamana yɛrɛ dugutigi ka bulon kɔnɔ. O bɛ dala faga cogo di? Anw minnu bɛ yan bi, an sen fila kan dugukolo kɔ kan, anw kɔni kɛɲɛra, anw dɛsɛra. A tɔ tora mun ye sisan? O bɛnba kɔrɔma minnu tun ye senkolaw ye, ni olu de tun bɛ na nin ba joliba kelen sɔn yan u haju la, n'a tun bɛ tila ka bɔ o sira fɛ, an seginna ka na an sen da olu senda nɔ de la k'olu ladegin. A caman na, u bɛ wuli k'i jɔ an ye cogo min na, fitina ni tasuma min bɛ jamana kɔnɔ fɔlɔ, k'o dala faga. An y'a kɛ yan salon, ka ɲininiw kɛ, ka deliliw kɛ. Jugulamɔgɔw bɛ kɛlɛ cogo min, janfaci minnu sen b'a la, u bɛ kɛlɛ cogo min k'u kɔ bɔ fiɲɛ la, salon ni ɲinan cɛ, a wolola min na, aw y'o ye. An y'a fɔ n'a b'o cogo la, a tɛ bila. San o san, samiya donda kelen in na, an bɛ na yan ba joliba da la yan, an bɛ jibɔ in kɛ. Jibɔ in bi, an filɛ o de kɛnɛ kan ka bɛnba kɔrɔmaw wele. Dɔw wɛrɛ tɛ dɛ, ji min bɛ kɛ filen kɔnɔ k'a ɲagami an yɛrɛ ka sigida yɛrɛ fɛnɛ sɛnɛfɛnw na, ka sɔrɔ k'a bɔn ba joliba la, ka misi faga, ka sɛw faga, k'a ɲɛsin u ma. Anw y'a ye silamɛ y'a ta kɛ, u ye stadiw fa, u y'u se kɛ, duwawuw kɛra yan, u ye batow kɛ. Kerecɛnw yɛrɛ y'u ta kɛ egiliziw kɔnɔ. A bɛɛ kun ye mun ye? Jamana in bɛ basigi. I mana kɛ diinɛ diinɛ la, i bɛ jamana basigilen de kɔnɔ. N'a ma ɲɛ, olu bɛɛ y'u ta kɛ. Minnu yɛrɛ ye nin jamana yɛrɛ tu tigɛ dun, ka dugu kelen kelen tu tigɛ dun, minnu yɛrɛ nana sigi fɛnw sɔrɔ yan, ka sɔrɔ ka layidukanw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ka siɲɛnikanw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, olu jɔda ye jumɛn a la? An y'a fɔ olu kana to kɛrɛfɛ. Olu de dugu in tigi ye fɔlɔ sani ka na se diinɛ tɔw ma. O tuma, o yɔrɔ de kama, anw nana ka na an sen da u senda nɔ la ka jibɔn in kɛ jamana yɛrɛ basigi kama. N balimaw, a tun mana bilen cogo o cogo, an bɛnbakɛw tun bɛ u seko kɛ. Bi ba Maliba, a mago bɛ a ka jamanaden kelen kelenna bɛɛ la. Jɔmɔgɔla, o ye kara ye. Ni bɛɛ lajɛlen y'i ka birikiden kelen bɔ, a ka ca Ala fɛ, an faso bɛ jɔ.